Sariya bulo jamukan lajɛbagaw jamana kɔnɔ yan ani jamana kɔ kan an minnu sigi mɛ nin kuma in na k'aw ɲɛmada Serifula Jabaramuso fɛ a jamukan sariya bulo ni y'o kuma selen an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka daminɛ jamana marayɔrɔ fɔlɔ fɔ ka se marayɔrɔ laban ma an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw bisimila aw ka jamukan kɔnɔ sariya bulo jamukan bi an ka masala ale bɛna sigi min kan o de ye jamana sariya suma kura min bɛ ka bila sen kan ni a baaraw nun donna kabini waati jan an ye layiru ta aw ye k'a fɔ yɛlɛma fɛn o fɛn mana don a la o na kɛ wajibi an kan an ka maa jolen wele minnu bɛna masala a kan an ka dɔn k'a fɔ jamana sariya suma ni o ye jamana sigisen yɛrɛ ye ale bɛ hakɛ di bɛɛ lajɛlen ma o la maa dɔn t'a dɔn o t'a la an bɛɛ lajɛlen da bɛ don nin ko in na projet l'avant projet o bɔra o ko tɛmɛna bi an bɛ projet ko la babu an bɛna sigi o de kan bi hakilina le thème du jour projet de constitution quelles sont les innovations majeures Mawelele, Maître Koto Traoré, avocat au barreau du Mali et du barreau pénal international. Ale be ambolo korabi walasa ka ni sariya suma kurain antara bolo kura min ga ni o ye projet de constitution isano ka ɲɛfɔ an ɲɛna politique ko kuma tɛ anw ta la k'a fɔ k'a bɛn ni sariya ye yɛlɛma jumɛnw donna la min bɛ kɛ jigisigi ni hakilisigi ye anw ma fiɲɛ jumɛnw b'a la ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kunu a y'i da don a la bi fana ni ala sɔnna a bɛna anw bɔ kuma kɔnɔ ni a ka dɔnniw carili ye ka sabu kɛ ne ni aw an faamuyali caman sɔrɔ ko in kɔnɔna na ni ala sɔnna o la sɔni an ni an ka mawulele ye Maître Koto Traoré an bɛna don baara in kɔnɔ walasa aw k'a faamu inshallah. Ka foli kurakura aw yɔrɔ aw ka danaya sabatili la sariya bulo jamukan kan Serifula Jabaramuso la Maître an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sɛgɛmali ɲɛnamali e ka baara bɛɛ lajɛlen bila ka bɛn anw ka jaabilu ma kuma o kuma n'an ka weleli seri ma wajibi don an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn o la sanga ni waati sutura k'i fo ka foli lase an filɛbaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ka télévision so ɲɛmaaw fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka technicien fo k'i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ la anw ta kɛ ni o ye wajibi ye mais ye dafali de ye plateau in kan dɔn tɛmɛna o don na a ye kuma in de fɔ a ko k'a bɛ baara min na nin ye n tun delila k'a fɔ mais a sagera la a ko jamana jɔ baara dɔ de don jamana jɔ baara min de don baara nafama yɛrɛ de don parce que jamana jɔ mana fiyɛ dɔrɔn a bɛ sariya de kofɔ bon maa min ye o ɲɛfɔli jamana kɔnɔdenw ye an ka to don kan na ko k'a ka baara ye i yɛrɛ timina ka di o don na dɔ bɛ k'a fɔ ko courage min b'i la ni timinandiya min b'i la an yɛrɛ fana b'i fo an ka weleli la a diyara n ye an bɛ fo an minnu ɲɛmada mɛn sariya bulon fɛ nin waati in na an bɛ a jira aw la k'a fɔ ntɛnɛndo ni o bɛnna février kalo tile 27 ma san 2023 2023 min ye baara kun kalifa an bɛ commission min na o ye baaraw kɔni nun don ka bɛɛ lajɛlen kun cɛsa ka gafe ta ka a di jamana kuntigi ma n'o ye son excellence le colonel Assimi Goïta ye baara tɔw bɛna boloda cogo min na minnu b'a kɔnɔ bamanankan na caman farala nanzarakan na mais a na kɛ wajibi an ka jɛmukan sariya bulon kɔnɔ an ka se ka tɛmɛ ni a ye o la Maître ni an ye nin sariya suma kura ye hakilina kura ye n'o y'a projet sisan an bɔra avant projet kɔnɔ an bɛ projet yɛrɛ kɔnɔ e ka analyse kɔnɔna na i ka jateminɛw yɛrɛ la yɛlɛma jumɛnw donna nin yɛrɛ kɔnɔ ni e bɛ se ka kuma o kan sutura i ka nin ɲininkali in diyara n ye n b'a fɔ ka n'i ye jateminɛ fɔlɔ yɛlɛma ba fɔlɔ ye mun ye o tun ye jɛkulu fɔlɔ min sigira sen kan ni baara tun kalifalo la u ka ɲabila sɛbɛn dilan n'an b'a i yɛrɛ da sera ma avant projet o tun ye nin sɛbɛn in ɲabilali sɛbɛn ye o nun tun ye baara kɛ ka taa se fo sariya in sigi sen 195 la n'an b'a fɔ a ma nanzarakan na ko 195 articles mais nin jɛkulu filanan in jamana ɲɛmaa ye ninnu bila sen kan a tun ye sɛbɛn fɔlɔ min ta ko mɔgɔ 50 de tun ka kan ka sigi jɛkulu in kɔnɔ mais a taara o sanfɛ ka taa se fo mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 9 ka jamana kɔnɔden sigisen fɛn fɛn bɛ yen jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ maa dɔ ta ka don a la bon u ye nin baara min kɛ i b'a ye k'a fɔ olu nana i jɔ sigisen 191 o la fɔlɔ i b'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko sigisen 4 o bɔra a la
bon fɛn dɔw fana tun donna a kɔnɔ fɔlɔ sɛbɛn min tun dira kun fɔlɔ min tun dira fɛn dɔw tun donna a kɔnɔ o fɛn ninnu nana kɛ sababu ye u ka jateminɛ kɔfɛ ani mɔgɔw lamɛnni kɔfɛ ka wonu ta ka wonu bɔ a la ani mankan tun bɛ fɛn caman fana nɔfɛ o kɔfɛla in na i b'a ye k'a fɔ ko u nana pereperelatigɛ di mankan tun bɛ ko minnu na olu kan a kɔnɔna in na donc i b'a ye k'a fɔ jateminɛ fɔlɔ min bɛ yen fɔlɔ o ye dɔ bɔra sigise in na ani filanan ye mun ye fɛn dɔw tun don n'a kɔnɔna in na u ye wɔnu ta ka bɔ a kɔnɔ an da bɛna s'a ma n'o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka nominaliw ko ye u ye wɔnu bɔ a kɔnɔ ka tila fana ka pereperelatigɛ dɔw di n'o ye cour constitutionnelle min bɛ ni élection kalafiliw kɛra min bɛ jaabi di ka firingan dɔw tun bɛ sɛbɛn fɔlɔ in kɔnɔ ka wɔnu latilen ka tila fana hali kiiritigɛlaw ka yɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ mankan tun bɛ fɛn dɔ kɔ k'a fɔ ko procureur tun tɛna se ka mɔgɔ bila ka taa kaso la u nana ka na latilenni kɛ o fana na donc n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ hali kanko la kanko kuma tun cayara u nana fana ka na jateminɛ k'o la ka latilenni dɔw k'o la jateminɛ ni mɔgɔw lamɛnni kɔfɛ donc an da bɛna don o bɛɛ la n bɛ se ka min f'i ye kuma daminɛ na jateminɛ yɛrɛ ye min ye baara kɛra mais baara kɛlen dɔ bɔra baara fɔlɔ min tun kɛra u ye dɔɔnin bɔ a la hali n'i y'a sɛbɛn pajiw ta k'a lajɛ n'an b'a fɔ a sigisenw dɔ bɔra a bɛɛ la donc o b'a jira k'a fɔ u ye sɛnsɛnli fana kɛ dɔɔnin ka tila fana jamana kɔnɔdenw mankan tun bɛ min nɔfɛ u ye olu fana ta ka baara kɛ n'a ye yɔrɔ dɔw fana tun bɛ sɛbɛn kun fɔlɔ in kɔnɔ u tilala fana k'o fana latilen ka pereperelatigɛ di n'i ye jateminɛ kɛ hali jamana ɲɛmaa a kan ka nɔ minɛ cogo min na u nana tila a ka kalikan in fɛn dɔw tun b'a a jɛ u tilala ka na ka o fara kan parce que u nana yira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmaa ye kalikan ta an da bɛna jɔ a la ni a ka danaya in a ye kalikan in n'a m'a labato jamana kɔnɔdenw u nana hakɛ di jamana kɔnɔdenw ma danaya min u y'a di jamana ɲɛmaa ma u ka se k'u ka danaya in ta ka bɔ a kan jamana ɲɛmaa o la a bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ kiiritigɛ bonda ɲɛkɔrɔla la sariya ni bere min kan ka bi a kan o bɛ ta o bɛ bi a kan i b'a ye o nana ta ka fara ka kuma bakurubaya la i ka ɲininkali in na a diyara n ye kojugu maître Koto Tarawele ni an tora kɔnɔna na i da delila ka s'a ma an ka sigi dɔ la a bɛ ɲina ka san kelen bɔ ko min ye fanga ye k'a tilalen don tilayɔrɔ 3 ye i y'a fɔ nin cogo in na ko tilayɔrɔ 3 walasa k'a kɛ i b'a fɔ ko guwakuru bɛ sigi cogo min na n'i ye barama sigi a kan dɔrɔn a bin man di mais n'a kɛra 2 ye a bɛ bin n'i y'a kɛ 4 ye a tɛ sigi ka ɲɛ ko 3 de don o pouvoir 3 in n'o ye fanga bonda 3 in e yɛrɛ ka analyse kɔnɔna na est-ce que a bɛɛ lajɛlen bilala sen kan pour que dɔ bɛ se ka dɔ lajɔ wa i n'a fɔ o yɛrɛ b'a fɔ cogo min na sariya kuma na kosɛbɛ o yɔrɔ in fana na i ka nin ɲininkali nafa ka bon parce que an bɛ fɛn dɔw mɛn mɔgɔw la dɔw bɛ k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko ko nin sɛbɛn in nana fanga di jamana ɲɛmaa ma ka dama tɛmɛ kojugu bon an bɛ to k'an yɛrɛ ɲininka k'a fɔ kuma in o ye kuma ye sinon o ti kuma jɔlen ye n'i ye sɛbɛn ta ka sɛbɛn in lajɛ i tɛna ye k'a fɔ ko fanga damata wɛrɛ taaraw fɛ ka a di jamana ɲɛmaa ma ka n'i ka ɲininkali minɛn kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ jamana sigilen bɛ sigisen 3 de kan fanga min bɛ yen n'o bɛ mara kɛ o bɛ ŋaniyaw ta kalafili bɛ kɛ ka maa min ta n'ale nana ale bɛ fanga min kunna n'o ye marakɛ fanga yɛrɛ n'an b'a fɔ a ma ko pouvoir exécutif bon n'i y'o fanga ta i bɛ jamana ɲɛmaa y'o kɔnɔ a n'a ka baarakɛlaw n'o ye premier ministre ye ani ministre tɔw ye olu b'o o pouvoir exécutif kɔnɔ maintenant n'i y'o fana ta i b'a ye k'a fɔ ko olu bɔra fangabolo la fangabolo min bɛ sariya ta ni o fana ye wasadenw ye bon o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ u nana yɛlɛmaba dɔ la parce que an ka wasabulon in a bɛna kɛ sigisen 2 ye nin sɛbɛn in kɔnɔna la fɔlen bɛ cogo min i yɛrɛ da sera a ma ka pereperelatigɛ di k'a fɔ sɛbɛn de don fɔlɔ a baaraw ma ban fɔlɔ parce que a baara laban bɛ kɔfɛ n'o ye jamana kɔnɔdenw k'a fɔ u sɔnna sɛbɛn in ma ou bien u ma sɔn o ma n'o kɛra tuma min na jamana ɲɛmaa k'a ka bolonɔ bila a la n'an b'a fɔ k'a promulguer an bɛ se k'a fɔ a lawaleyali bɛ wajibiya mais an bɛ yɔrɔ min na sisan sɛbɛn in bɛ labɛn de la
maintenant sɛbɛn min ka kan ka taga jamana kɔnɔdenw ɲakɔrɔ u ka fɔ u sɔnna u ma sɔn o de filɛ bolola fɔlɔ nin ye donc o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ fanga sigi sen fila la n'o ye fanga bonda min n'a bɛ sariyaw ta ka se ka marakɛla ɲamariya a k'a ka mara kɛ n'an b'a fɔ a ma ko parlement tubabukan na bon an ka nin sɛbɛn in kɔnɔna la o nana kɛ sigisen fila ye ka yira k'a fɔ ko assemblée nationale bɛ o ye députéw ye kalafili bɛ kɛ ka olu ta an delilen don la voilà an delilen bɛ o de la an bi kala fili dɔrɔn ka députéw ta o kɔfɛ fana u nana yɛlɛma min don a la u nana sigisen wɛrɛ kɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Sénat o ye ko kura ye bon o ye ko kura ye n'i y'a jateminɛ Sénat o ti maa wɛrɛ ye i tun b'a jateminɛ k'a fɔ an ka nin constitution min bɛ sen na maa dɔw tun bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko conseillers nationaux ni o maaw bɛ ta kalafili senfɛ kalafili min n'a ti kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ na dɔrɔn ka kalafili a tigi bɛ ta o maaw bɛ ta n'i y'a sɔrɔ sigidaw la communes kɔnɔna la maa minnu bɛ ta n'an b'a fɔ a ma ko conseillers communaux fo ka taa se au niveau du cercle o maaw de bɛ o maaw ta n'o maaw taara o maaw bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ u ka nin sigisen filanan min n'u y'a bila ko Sénat olu bɛ na ka u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la n'i y'a sigi naani a saba bɛɛ bɛ o maaw de ye maintenant a sigisen kelenna in u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ maaw ta maa minnu ni maaw de don u jɔyɔrɔ ka bon jamana in kɔnɔna la ani an balima minnu bɛ sigilen bɛ jamana kɔfɛ a bɛ se k'a lajɛ wonu na ka sigisen kelen min bɛ kɔfɛ ka maaw ta o maaw la ou bien k'a ta jamana kɔnɔ yan maa minnu bɛ yen ni u ka jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la ou bien n'u bɛ jɛkulu la jɛkulu min fana jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la jamana ɲɛmaa bɛ se ka o tɔ kelen in dafa bɔ o maaw la k'o kɛ ka o an ka o wasaden bolo sigisen filanan in ko maaw dafa n'an b'a fɔ a ma ko Sénat yɛlɛmaba bɛ na kɛ o de ye mais assemblée kala kɛni bɛ fili ko o ta maintenant nin dɔ in o ta cogo in kala tɛ fili direct k'o ta parce que an bɛ maa minnu sugandi an ka commune fanfɛla la o maaw de bɛ yɛlɛ ta mais ta cogo de b'a la o ta cogo in an b'a fɔ a ma ko le scrutin indirect c'est-à-dire o ti k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ na dɔrɔn ka kala ta ka fili komi député bɛ ta cogo min donc n'o maaw taara o maaw de bɛ kɛ a naani saba sen bɛɛ lajɛlen ye a tɔ kelen sisan jamana ɲɛmaa de b'o ta n ye maa mun fɔ maliyɛn minnu sigira kɔfɛ ou bien maa mun bɛ jamana kɔnɔ ni u jɔyɔrɔ ka bon n'an b'a fɔ a ma ko les autorités ani légitimité a b'a lajɛ o kɔnɔna na ni société civile maa mun bɛ yen nɔ n'u jɔyɔrɔ yɛrɛ ka bon ou bien n'u bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la k'o maaw ta k'a kɛ ka a dafa n'o dafara o chambre fila n'an b'a fɔ a ma o so fila in de bɛ jɛ sisan ka k'an ka wasabulon ye o fila de faralen ɲɔgɔn kan sisan o de bɛ k'an ka wasabulon ye nin sɛbɛn in kɔnɔna in na n'i y'an k'a fɔ dɔrɔn k'an ka wasabulon assemblée kelen tɛ tuguni assemblée ani Sénat o ni sigisen fila in ni chambre fila in de bɛ jɛ sa ka sariya ta ka se ka kɛ sababu ye jamana ɲɛmaa a n'a ka maaw n'o ye premier ministre ni gouvernement ye ani ministre tɔw ye u ka se ka jamana mara et puis olu de fana bɛ kɛ sababu ye sa ka jamana ɲɛmaa ni premier ministre ni ministre ka baarakɛta kɔlɔsi bon n'i ye o jateminɛ o kɔnɔna in na sutura i b'a ye k'a fɔ u nana fanga di jamana ɲɛmaa ma nin sɛbɛn in kɔnɔna na k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa bɛ se n'a y'a ye k'a fɔ ko nin gɛlɛya nana don jamana marali la ka sababu kɛ an ka nin wasabulon kelenna dɔ ye a bɛ se ka assemblée in k'o ci ka bɔ yen n'an b'a fɔ o ma ko dissolution k'o ci ka bɔ yen a bɛ se k'o ci maintenant yan'a k'o ci u ye kun fɔ a la k'a fɔ a bɛ ɲininkali min kɛ a bɛ o wasabulon kelen ɲɛmaa in a b'o consulter a b'o lakodɔn ka tila tugun ka Sénat ɲɛmaa in chambre filanan min bɛ yen k'o ɲɛmaa in lakodɔn ka tila ka cour constitutionnelle n'o ye kiiritigɛ bonda ye o ɲɛmaa in k'o lakodɔn a bɛ se ka assemblée ci ka bɔ yen n'a ye assemblée ci ka bɔ yen a fana wajibiyalen de don tile 60 fo ka taa se tile 120 ma a ka se ka kalafili labɛn pour que assemblée kura ka sigi mais n'a ma se ka kɛ o kɔnɔna la
a ye assemblée min ci ka bɔ yen nɔ président ye jamana ɲɛma ye assemblée min ci ka bɔ yen o bɛ bila a nɔ la. Maître ni faamuna ka kɛ ni an ka bi hakilina ye quelles sont les innovations majeures. Donc ni an tor'o kɔnɔna na ni ye ko kuraw ye an bɛ minnu ye a kɔnɔ an bɛ ka kuma sariya ko de kan o cogo kelen na n kun ye ɲininkali k'a la i n'a fɔ aw bɛ a fɔ cogo na ko walasa sariyaw ka se ka dafa k'a kɛ i n'a fɔ guwakuru ko fɔ dɔ ka dɔ lajɔ i y'a fɔ sisan nɔ jamana ɲɛmaa n'o ye pouvoir exécutif ye o fanga in jamana mara fanga o bɛ se ka wasadenw ka fanga o bɛ se ka dankari o la mais est ce que fanga wɛrɛ fana dira wasadenw ma walima jamanadenw fana ma ka se ka jamana kuntigi fana ta ka sɔrɔ a ka mana ma ban min tɛ qualifié coup d'état ye. Kosɛbɛ o sɛbɛn in kɔnɔna in na o y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma ni kala filila n'a taara yan'a ka baara daminɛ a bɛ kalikan dɔ kɛ o kalikan in a b'o kɛ jamana denw ɲɛfɛ mais a bɛ kɛ an bɛ constitution sariya sunba min bɛ bolo la o y'a yira k'a fɔ a bɛ t'i kali cour suprême de ɲɛkɔrɔ mais sisan nin sɛbɛn in kɔnɔna na u nana fɔ ko désormais jamana ɲɛma bɛ taa kalikan kɛ cour constitutionnelle de ɲɛkɔrɔ u y'o yɛlɛma don a la parce que n'i y'a ta ka lajɛ cour constitutionnelle ale de ye critique bonda ye min bɛ nin sɛbɛn in jamana ka nin jɔsenba sɛbɛn in kɔlɔsi. I da sera a ma. N da sera a ma k'a kɔlɔsi donc i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna in na u nana yira k'a fɔ a bɛ kalikan min ta k'a bɛ jamana mara ni jamana sariya sunba ko jamana ka mara cogo min kɔnɔna la n'a nana ye jamana ɲɛma ka baara kɔnɔna la a nana ka o kalikan in sɔsɔ yamariya dira wasabulon mɔgɔw ma u ka se ka jamana ɲɛma bɔ yen awɔ u b'a fɔ o de la sɛbɛn in kɔnɔna la la motion de destitution o ŋaniya in bɛ se ka bɔ assemblée maaw bɛ se ka o ŋaniya in ta k'a fɔ jamana ɲɛma a ye kalikan min kɛ a ye kalikan sɔsɔ bon n'a ye kalikan sɔsɔ an bɛ laɲini kɛ pour que jamana ɲɛma ka se ka bɔ yen o bɛ kɛ cogoya di la ni wasabulon de don ne ye assemblée nationale ye f'a ka kɛ assemblée ɲɛma n'a y'a sɔrɔ maa 100 don maa 50 ɲɔgɔnna a tilancɛ o ka se ka sɔn n'an b'a fɔ a ma ko 2 tiers tilancɛ fo ka dɔ fara o kan n'an b'a fɔ a ma olu ka se ka sɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛma in an ɲɛ b'a la a y'a ka kalikan sɔsɔ donc an b'a ɲini jamana ɲɛma ka wuli ka bɔ yen nɔ donc olu bɛ o sɛbɛn labɛn n'u y'o sɛbɛn in labɛn sisan jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ kɔnɔna in na n'an b'a fɔ a ma ko commission compétente sɛbɛn bɛ taa di o ma maintenant ni sɛbɛn dira o ma o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lamɛnniw kɛ ni o y'a ye k'a fɔ aw ye min fɔ nin député kulu ye min fɔ donc ko jɔlen de don kuma jɔlen de don donc olu fana bɛ sɛbɛn labɛn k'a yira k'a fɔ an b'a fɔ o sɛbɛn de ma ko acte d'accusation ni o ye o labɛn mais ni o commission y'a yira k'a fɔ a ye laɲini min kɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lamɛnni kɛ o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ aw ye min fɔ o tɛ kuma jɔlen ye o ye ko in bannen ye mais n'u y'a yira k'a fɔ ko ayi aw ye min fɔ o ye kuma jɔlen de don jamana ɲɛma y'a ka kalikan sɔsɔ u bɛ sɛbɛn labɛn n'u b'a fɔ min ma ko acte d'accusation o sɛbɛn in bɛ na o assemblée kelen ɲɛfɛ olu bɛ kalafili kɛ n'o kalafilila ni maa fanba sɔnna min ma n'o ye majorité simple ye o ye o accusation in o ye adoptelen ye an b'a fɔ min ma o b'a yira k'a fɔ ko assemblée nationale sɔnn'a ma olu bɛ tila sisan k'a ta tile 8 kɔnɔ tuguni k'a di wasabulon so filanan min bɛ yen n'o ye Sénat ye olu fana bɛ nin baara kelen in kɛ maintenant ni olu y'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn o ye ko bannen ye mais ni olu y'a yira k'u sɔnna sisan o b'a yira k'a fɔ assemblée sɔnna n'o ye an ka wasabulon sigisɛn fɔlɔ ye a filanan in fana k'o sɔnna jamana ɲɛma birifiri min birilen b'a kan n'an b'a fɔ a ma ko humidité o bɛ wuli ka bɔ a kan n'o wulila ka bɔ a kan sisan o t'a bannen ye dɛ a ko tuguni sɛbɛn in kɔnɔna in na k'a fɔ ko o an ka o wasabulon fila in bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la an b'a fɔ min ma ko congrès ad hoc ka sɔrɔ sisan ka jamana ɲɛma ka gɛni ka vote kɛ tuguni maintenant o vote in fana kɔnɔna la tuguni i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ na o jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaaya o ye cour suprême fana président de don o de bɛ na sisan k'o congrès présider maintenant n'i y'a vote kɛra ne maa sigira naani fɛn fɛn na maa 3 ye voilà n'an b'a fɔ o ma ko 3/4 n'o votera ni o maaw ye kalafili kɛ ko président ka wuli ka bɔ yen président bɛ sɔrɔ sisan
ka wuli ka bɔ a ka présidentiya la o y'a bɔlen a ka présidentiya la fɛn min fɔlen b'a ma sisan a bɛ sɔrɔ ka taa sariya ɲɛfɛ ka taa o jaabi kɛ. Très bien o yɔrɔ la a bɛ taa sariya ɲɛfɛ donc an bɛ fɛn fila an ye fila kuma fɔ sisan min ye jamana mara fanga ye o ye président ye i ye wasadenw ka fanga fɔ nin jɔyɔrɔ in na a bɛ taa sariyabo min ɲɛma o sariyabonna in kɔrɔlen min bɛ condition kɔrɔlen in kɔnɔ o don wa walima o bɔ yen na ka dɔ wɛrɛ bila o nɔ na min ni fanga b'a bolo ka se ka jamanakuntigi kɛlen ka jamana mara kalikanw sɔsɔ k'a kiri. o ye n'i y'a jate minɛ gɛlɛya dɔ b'an ka jamana in kɔnɔna la fo ka taa ma sɛbɛn min b'an bolo sisan u nalen bɛ min fɔ a kɔnɔ ko jamana ɲɛma ani minisiri ani maa ma bɛ yen nɔ ni a bɛ f'i ma minisiriya hakɛ b'i bolo olu tɛ se ka nɔ minɛ n'u ye waleya kɛ fo ka taa jɔ kiiritigɛ bonda dɔ b'an ka constitution min bɛ sen na sisan n'o ye haute cour de justice ye o y'o bɔ nin sɛbɛn in kɔnɔ jamana ɲɛma bɛ taa kiiri bonda la kiiri bonda min na jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ taa yen bɛɛ bɛ se ka kiiri n'a bɔra présidentiya la o ko don ko don ni sisan ni an ka wasabulon y'a bɔ présidentiya la pewu a bɛ taa jɔ kiiritigɛ bonda ɲɛkɔrɔ kiiritigɛ bonda min jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ taa yen nɔ kiiritigɛ bonda ma kɛrɛnkɛrɛn nin sɛbɛn in kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ désormais ni jamana ɲɛma ou bien premier ministre ou bien ministre olu ye waleya kɛ ko olu bɛ taa jɔ o kiiri bonda ɲɛkɔrɔ kiiri bonda min bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛma a n'a ka baarakɛla n'o ye premier ministre ni ministre tɔw ye u bɛɛ bɛ taa jɔ o kiiri bonda kelen de ɲɛkɔrɔla la dantigɛda ma k'a la différence ma k'a la u ka kiiri mais pour que jamana ɲɛma ka se ka taa kiiri n'a y'a ka comment dire a ka kalikan sɔsɔ fo an ka wasabulonw ka tɛmɛ nin siraw de fɛ fɔlɔ ka ŋaniya ta ka tɛmɛ nin siraw fɛ ka a fana bɔ yen donc o la i b'a ye wasabulon bɛ se ka dankari jamana ɲɛma ka fanga la n'a ye sariya sɔsɔ bon jamana mara kɔnɔna na ni wasabulon fana baara nana kɛ gɛlɛya dɔ ye jamana yɛrɛ mara cogo ma fanga dira jamana ɲɛma ma ka assemblée de ci a tɛ se ka sénat ci mais a bɛ assemblée de ci an k'o préféré latigɛ maintenant assemblée fana ni vote kɛra ɲinan président tɛ se k'a ci san kelen kɔnɔ fiyewu fo kalo 12 ka tɛmɛ fɔlɔ vote kɔfɛ ni assemblée votera ɲinan fo kalo 12 ka tɛmɛ a bɛ sɔrɔ ni gɛlɛya nana a bɛ se k'a fɔ k'a bɛ assemblée de ci ka bɔ yen mais sénat kɔni t'a la donc i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma a bɛ se ka taa kiiri hali n'a ye waleya kɛ waleya min t'a ka baara kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛma bɛ se ka taa waleya kɛ waleya min t'a ka baara kɔnɔna la n'an b'a fɔ o ma ko crime et délit o bɛ se ka kɛ waleya cɛjugu ye min tɛ k'a ka jamana mara kɔnɔna la a fɔra ko k'a bɛ taa kiiri nin kiiritigɛ bonda kelen de la jamana kɔnɔdenw bɛ taa kiiri yɔrɔ min na mais danfara min bɛ o ni dɔ in cɛ ni a y'o waleya kɛ waleya min t'a ka baara kɔnɔna la a nɔ tɛ se ka minɛ k'a to présidentiya la fo a ka bɔ présidentiya la n'a ka présidentiya banna kalo kelen o kɔfɛ a nɔ bɛ se ka minɛ ou bien ni kiiri tun bɛ sen na n'a kɛ président ye kiiri jugement ma ban ni a ka présidentiya in waleyala o kiiri olu bɛ jɔ fɔlɔ a mana tila présidentiya la a ye waleya min kɛ waleya cɛjugu n'o tɛ don a ka baara kɔnɔna la a bɛ sɔrɔ ka taa kiiri kalo kelen kɔfɛ baara bilalen kɔfɛ n'a bɔra président la kalo kelen kɔfɛ o kiiri bɛ se ka continuer daminɛ ka président nɔ minɛ ka taa lajɔ kiiritigɛ bonda ɲɛkɔrɔ ka se ka kiiri yen nɔ o kɔnɔna in na o bɛ n bila k'a fɔ premier ministre ministre u bɛɛ bɛ taa juger nin kiiritigɛ bonda min jamana kɔnɔdenw bɛ kiiri yɔrɔ min na n'u ye waleya kɛ u ka baara kɔnɔna la o olu ka baara kɔfɛ o bɛ taa kiiri yen de seulement ni premier ministre ni ministre de don olu ka nɔminali an'u ka sɛgɛsɛgɛli o bɛ kɛ cour suprême de fɛ mais n'o banna u ka kiiri bɛ tigɛ an ka juridiction fɛ an b'a fɔ juridiction de droit commun kiiritigɛ bonda min bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye. Mun kɛ yɛlɛma caman donna la an ka nin hakilina in an ye caman fɔ a la koyi o kɔfɛ sisan ni an kɔni équilibre nana fɛnw na i n'a fɔ aw b'a fɔ cogo min na sariya kuma na pour que le pouvoir soit démocratique il faut que le pouvoir puisse arrêter le pouvoir an y'a faamu sisan k'a fɔ o yɔrɔ in kɔni o tilenna hali n'a ma jɛgɛlen kun don tile yɔrɔ yera a kɔnɔ sisan o cogo kɛra n'an y'a lajɛ les institutions de la République ni min ye jamana fanga bondaw yɛrɛ ye minnu tun bɛ senna kɔrɔlen i da sera kelen ma o bɔra la kaban n'o ye haute cour de justice a ko ko la haute cour de justice o bɔra la donc ni projet in kɔnɔna na minnu nɔnɔ olu tɔɔrɔw nɔnɔ wa walima dɔ wɛrɛ fana bɔra la
Et au bora là, ani d'autres on n'a pas formé le haut conseil de collectivité au fana bora yi. Donc au bora yi, donc au bolé yi non si ça. Au nam se ka fo mi nana fara akan. O ye cour de compte de. Cour de compte ye courrier, c'est-à-dire o ye critique bonda ye parce que wajibalen tun bɛ Mali kan yɛrɛ parce que UEMOA an bɛ jɛkulu min na o tun y'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se cogo min na ko critique bonda sigi sen kan critique bonda min bɛ kɛ sababu ye k'an ka sɔrɔ an ka jamana nafolo ka fɛsɛfɛsɛ ka kɔlɔsi ni fili min donna la ka mɔgɔw nɔ minɛ hali o critique bonda in bɛ kɛ sababu ye wari min nafolo min bɛ di parti politique ma ka baara kɛ ka kɔlɔsi o critique bonda in o de nana fara kan n'o ye Cour des comptes au farla kan et puis le conseil économique social et culturel nana environnement fana fara au conseil sigida la kana di fana o nana o fara kan maintenant kan i ka ɲininkali kɔnɔna la teliya la wagati y'an t'an bolo ma n'i y'a jateminɛ critique bonda ta fanfɛla in fana na yan'an ka se député fana a yirala k'a fɔ ko député birifini t'a kan birifini b'a kan dɔrɔn a ka baara kɔnɔna la ni a ka bɔra a ka baara kɔnɔna la o hali ka fara sena mɔgɔ min bɛna don sena kɔnɔna la n'i ka baara kɔnɔna dɔrɔn de la sariya birifini b'i kan n'an b'a fɔ min ma ko humilité n'i bɔra o kɔnɔna la i mana waleya fɛn fɛn kɛ député i bɛ nɔ min na et puis député k'i to députéya la n'i nɔ min na fana ni i ɲangera ni condamné na une peine criminelle définitive ou bien ni condamné na waleya min a kasoladon bɛ taa san 1 ou bien a b'o sanfɛ critique ministre bonda bɛ se ka laɲini kɛ e ka bɔ députéya la e ka bɔ députéya la pewu o bɛ sɛbɛn in kɔnɔna in na ka na fana u nana fanga di k'a yira k'a fɔ critikɛlaw ka côté la a yirala k'a fɔ ko jamana kɔnɔden hakɛ de b'a bolo an ka sariya sunba fɛ a ka se ka kiri kɛ kiri min bɛ sariya yɛrɛ minɛn bɛɛ lafa n'o ye droit à un procès équitable an da de la ka sa ma a bɛ komi an ka o kuma in o lamɛnna kosɛbɛ désormais a b'an ka nin sariya kɔnɔ ko jamana kɔnɔdenw ka hakɛ de don droit à un procès équitable et puis u ka se ka kiri wagati kɔnɔ wagati min fana dama ɲalen de don o b'o kɔnɔna in na ka tila fana ka yira k'a fɔ critikɛla n'a ye waleya kɛ waleya min ka ye waleya cɛjugu ye a ɲamaraya dira jamana kɔnɔdenw ma o fanga dir'u ma u ka se u ka jɛkuluba min bɛ yen n'o ye conseil supérieur de la magistrature ye u ka se ka damakan sɛbɛn bila ka taa o critikɛla in fana kama o b'a kɔnɔna la u nana yira k'a fɔ o jɛkulu min fana bɛ yen a bɛ cogoya min na bi critikɛlaw dɔrɔn de b'a kɔnɔ a fɔra ko nin kɔfɛ ni nin sɛbɛn kɛra tɛmɛfɛnw a bɛ tila critikɛlaw ye tilancɛ ye maa wɛrɛw bɛ ta ka don a kɔnɔ o jɛkulu in de bɛ kɛ ka critikɛlaw ka kow ɲɛnabɔ k'u lakɔlɔsi ni fili min donna ka ɲangelibere fana ta ka bin o kan a diyara n ye maître waati kɔni y'an t'an tɛgɛ ma n'o tɛ min ye an ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ la sécurité juridique et judiciaire i n'a fɔ a yɛrɛ bɛ a fɔ cogo min na lakana sariya minɛn kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ caman kɔni latilera nin siraw kɔni fɛ o la bi jɛmukan ka se ka a kuncɛ miniti 3 bɔɲɔgɔnko la e bɛ se ka ladilikan jumɛn lase jamanadenw ma ani jamana marabagaw yɛrɛ ma fɛn o fɛn da bɛ don jamana marali la a ka ja ka se kiribɔnaw ma walasa an ka jamana ka kɛ jamana ye min bɛ kɛ basigi jamana ye min bɛ kɛ bɛn jamana ye ka sabu kɛ binganiw o ka se ka dabila setigi o ka fanga kana boli sentanw kan jamana ka kɛ o stabilité ye e bɛ se ka hakilina jumɛn d'o kan. n bɛ se ka hakilina min d'o kan fɔlɔ parce que sɛbɛn min kɔnɔna la fɛn caman b'a kɔnɔ o wagati t'an permettre an k'an da maga la n bɛ se ka min fɔ jamana maralaw ye fɔlɔ u ka nin sɛbɛn in ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye sutura u ka ɲɛfɔ kosɛbɛ a bɛ sɛbɛn in kɔnɔna in na hali yuruguyurugu u nana dankara la constitution in kɔnɔna in na donc u nana yira k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna in na bi yuruguyurugu dankarila la jamana ka kelenya in o kɔni nɔgɔ fɔra ka b'o la pewu jamana in tɛ diɲɛ a ka yɔrɔ kelen misi kana jarati kɔ ka di mɔgɔ ma mais maintenant fo jamana ɲɛmaaw ka nin sɛbɛn ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye u ka to don kan na o de ye ko gɛlɛmaya fɔlɔfɔlɔ ye c'est pourquoi a bɛ kan di u nana an ka kanw kɛ u y'a officialiser mais o si kɔnɔna in na a ti bɔ kɛ parce que a bɛna taa kalafili min na n'i ma fɛn min kalan k'a faamu k'a kɔnɔko dɔn ne welela k'i ka hakilila d'a kan i b'a ye gɛlɛya dɔ de don donc jamana maralaw ka nin sɛbɛn ɲɛfɔ sɛbɛn ka se ka faamu jamana kɔnɔdenw fɛ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ la i kalanna i ma kalan i sigi yɔrɔ la i ma sigi u k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana sigilen bɛ nin sɛbɛnba in de kan ne ka hakɛ de ye nin ye
mais min fana wajibiyalen bɛ ka jamana ka o filɛ nin ye min wajibiyalen bɛ jamana maralaw ka o filɛ nin ye n'o kɛra a ka ca Ala fɛ ni o kɛra ni sɛbɛn in nana di jamana kɔnɔdenw ma k'u ka hakilila di jamana kɔnɔdenw fana ka wuli ka sɛbɛn ɲini kɛ u ka kunkanko ko ye u yɛrɛ ka wuli a kɔ ka ɲini ka dɔn u yɛrɛ bɛ se ka wuli ka dɔn o fana y'u ka hakɛ dɔ ye ka se ka jɛkuluw kɛ pour que sɛbɛn in ka se ka ɲɛfɔ a kɔnɔko ka se ka dɔn ni min t'u fɛla ye u ka se ka dɔn yan'a ka taa kalafili la ni kalafili la a fɔra ko sɔn kɛra bon jamana ɲɛmaa y'i bolo nɔ bila la sɛgi tɛ se ka k'a ma dɛ. A faamuna maître an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn waati banna an bolo hakili la caman fɔra la mun faamuna sigi kunba ne kun don yɛlɛma kura mun donna la an ka jamana sariya sunba de don o la an bɛɛ lajɛlen ka hakɛ b'a kɔnɔ n kalanna ma kalan an y'a kɛ bamanankan dafalen na walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na an ka maa welele maître Koto Tarawele avocat au barreau du Mali et du barreau pénal international an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn ka maa sɔrɔ nin cogo in na min ni dɔnni yakubalen don sariya bunakun kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kana ɲɛfɔli kɛ anw ɲɛna a bɛ anw hakili sigi k'an jigi sigi k'a fɔ minnu fɔra a kɔnɔ a fɔra sariya kɔnɔna politique kuma ma fɔ i ma fiyewu ni denko sago ma fɔ a la fiyewu a fɔra ka bɛn ni sariya yɛrɛ bunakun ye kɛnɛ o de don sariya bulon hinɛ tɛ a la magari t'a la sariya ye min fɔ an bɛ tɛmɛ o sira fɛ ne b'a fɔ la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakatu.